aw ɲɛ bɛ ni dagabana so minnu jɔlen na ni ye DSC Samake construction maaw bolo nɔ de awɔ DSC Samake construction maaw u bi so jɔ i bɛ ala kale ko so ale dɛsɛna de u ka baara tɛ sojɔ dɔrɔn ye dɛ u bɛ so planw ni ka olu bɔ BTP topographie u bɛ ni bɛɛ lajɛlen ni ka o kɛ n'i b'a fɛ ka terrain san papier jɛlen DSC Samake construction bi terrain feere so finition ɲuman u b'o kɛ décoration u bɛ o fɛnɛ ni ka o kɛ e de bɛ station baara la i b'a fɛ ka station ni ka o jɔ u bɛ station ɲɛnɛmanba ni ka olu fɛnɛ ka olu jɔ ka supasima ɲuman ka o k'i ka so la ka nɛgɛ ɲuman k'a la o n'a ɲɔgɔnna wɛrɛw i ka so jɔlen tɛ bin a yɛrɛ ma fiyewu DSC Samake construction b'a ka baara ni ka o ɲɛdɔn i mago bɛ kunnafoniya wɛrɛ la sa i senfa biribiri i ka se u dagayɔrɔ la ni o ye Moribabugu ye station Orix masurunya la Coy nɛgɛjuru sira 70 41 27 59 66 23 18 58 baara ɲɛdɔn o ka to baara dɔn b'a bolo DSC Samake construction maaw u b'u ka baara u b'a ɲɛdɔn. Bi ame civil la novembre kalo tile 23 samba filani 24 amunu be kan lajɛ Mali kɔnɔ Mali kɔ kan Mali kunnafoni bɔlɔlɔ siraw fɛ aw ni ɲatuma aw bisimila bi a ka kunnafoni olu kɛnɛ kan. Kunnafoni daminɛla ka sanga ye kunungo jumado ye novembre kalo tile 22 an ka jamana furancɛ fanga ɲɛma général d'armée Assimi Goïta ale kɔni UEMOA kɔni douane délégation kɔni bisimila kuluba palais kɔnɔna la min kɛra lajɛba dɔ kɔni senfɛ o kumala bala kurabolo dɔw ani laɲini kura minnu bɛ u fɛ ka taa fɛn min ye an ka jamana olu ɲɛtagaliko ani a sɔrɔ k'olu ta fanfɛla fɛ. Joliba TV ni o kɔni ye kunnafoni so ye an ka jamana kɔnɔna la ale kɛlen kɔfɛ ka Isa Kawjim kɔni bisimila interview minnu kɔnɔna la ni a kuma la fɛn min ye Burkina Faso coup d'état ko kuma min kɔni fɔra ni a yira la ko maa dɔ kɔni tɛ la safa wari miliyari 5 di a sɔrɔsilaka dɔw ma k'u ka coup d'état kɛ Burkina jamana ɲɛmaa la ni olu kɔni minɛna o kama Isa Kawjim kɔni kumara ka sanga ni kuma ninnu ka u galontigiya ka sigana kɔni dɔ la min kɔni bɛ se ka kɛ ni lagosili kɔni ye ka ɲɛsin jamana marabagaw kɔni ma o kɔfɛ a fɛn min ye an ka jamana autorité de la communication ye ni o ye an ka jamana kunnafoni diso walima laseliso ka ɲɛmɔgɔya soba ye o ye Joliba TV yɛrɛ kɔni ɲɛmaa wele ka taa a ɲininka a dalakan olu yɛrɛ kɔni na o de kama kunungo a kunnafoniya kɔni bɔra ka bi ko fɛn min an ka jamana autorité de la communication haki o kɔni ye Joliba TV ka licence minɛ a la o b'a yira Joliba TV bɛna datugu a tɛna kunnafoni di kɛ tuguni wa a tɛna wele an ka jamana kunnafoni diso olu kɔni fɛ tuguni. Kasangani AES jamana ni o ye Alliance des États du Sahel Mali Burkina Faso Niger olu kɔni ka bolo di ɲɔgɔnma kɔni u kɔni rencontre ministériel ba dɔ kɔni kɛ min yɛrɛ kɛnɛ ka an ka jamana général d'armée Assimi Goïta Burkina jamana ɲɛma capitaine Ibrahim Traoré fo ka taa se Niger jamana ɲɛma ma général de brigade Abderrahmane Tiani u kɔni ye sigi kɛ ka kuma fɛn min ye ka dɔ ka fɔ réunion ba dɔ kɔni kɔnɔna la min kɛra u ka fɛn min ye réunion ministériel kɔni ta ko fɔlɔ kɔni walasa u bɛ se ka kuma basigi ko olu kan cogo min o bɛ se ka nati Burkina Faso Mali ani Niger jamana yɛrɛ kɔnɔna la cogo min ala ka AES jamana ɲɛmaw fanga se ala k'an don an jugu olu kalo dibi la. Ameta gaw ka olu kɔni fɛ yen a kunnafoniya carila an ka jamana ɲɛmaw yɛrɛ kɔni fɛ ko fɛn min ye garabali minnu bɛ an ka jamana kɔnɔna la an ka jamana ɲɛmaw kɔni kɛlen kɔfɛ ka a laɲini kɔni ta o ye garabali fɛn fɛn bɛ dugu kɔnɔna la ka u bɛɛ wuli ka taa u sigi kɔfɛ yɔrɔ olu kɔnɔna walasa ka se ka lakana kɔni k'o sabati cogo min na ani ka se ka an tanga ka bɔ bingani wale olu kɔni caman man togoya min na o hukumu kelen de kɔnɔna la gawkaw fana fɛ yen a yirala k'a fɔ ko u ka garabali minnu kɔni bɛ dugu kɔnɔ olu sigiyɔrɔw bɛna fali o kama ka sanga ni alamisa novembre kalo tile 21 fɛn min ye bagan feerelaw ni o ye garabali bagan feerelaw ye u ni marabolo ɲɛmaw sigira ka kuma u ye laɲini kɔni kɛ o tɛna ban gouvernement ka fɔ man kan u b'a ɲini ɲɛmaw ka fɛɛrɛw sigi sen kan ka se ka u fɛnɛ lakanda u sigiyɔrɔ kɔrɔ olu la. Ameta bankasika olu fɛ yen nɔ a kɛra jeudi don novembre kalo tile 21 tɛmɛnen san 2024 Sifina ka dɔ ka to moto sanfɛ a kɔni tun bɛ ka boli moto la wagati min na a tala yɛrɛ ka dɔ ka fɔ bombe de kan ka sɔrɔ a ma dɔn min kɛra sababu k'a yɛrɛ bɔnɛ ani na a kɛra ka sanga ni alamisa don nɛgɛ kanɲɛ 10 wagati kɔni ye accident yɛrɛ kɔni kɛla Jalasago ani Wanjana dugu de kɔni ni ɲɔgɔn cɛ ni o yɛrɛ bɛ banka cercle kɔnɔna la ka sanga ni seereyaw ka ɲɛfɔli u ye a yira ka fɔ ko an bɛ wagati min na i ko sisan nɔ ko bombe kɔni bɛ ka to ka don u ka yɔrɔ la ni mɔgɔw kɔni bɛ to ka yɛlɛ kaw yɛrɛ ɲinɛ ma a yirala ka fɔ mami kɔni bɔnɛna ani na a tɔni kun bɔtɔla don a ka foro la ka i kunda a ka so kan an b'a fɔ ala ka hinɛ kɛ banbagatɔ la.
ameta ko kan kibaru la meta lagine kuna kiri ka olu koni fino lagine kuna kiri olu shifina ka koni ka parlement o ma bado ni o koni toko de ko Safiatou Jabate wa o ko feni activiste fana koni ndo akoni to mail seri la ni ale koni tanyana ka sabu koni ke habam so ganye follaye aka telephone de do kurana shufe sunoko e atajuna asunoko la ka telephone to adisika wa atanyana ni choko ya ine koni na hatayana ka shito santa ani wolonfla la mafala ka bada dali no ya Safiatou Jabate ma ko koloshi telephone na kada ka be makunya chuko mna abiseka chani fana ke otugula ameta Senegal ka ofino Senegal jamana nyema Bassirou Diomaye Faye ayira la ka fo femi Russie jamana nyema Vladimir Poutine ay Bassirou wele téléphone konna téléphone chimi konni kerani Bassirou Diomaye Faye konni invité di arata Russie jamana konna la wala so bisekata si kuma ani ka barakura bulu do chamanke Russie jamana ni Senegal jamana ni nyogonche kasanga ni nyafoli kala ka nyafoli ayira la ka fo Senegal jamana nyema akoni invitation nyere konni o accepter amanga bi kuna funi hakunche Burkina Faso douani ma olu ka bulika jo koni sera khato kunu ngo juma November kalo klemu wa anifla uyeteka ke réseau do kon nani o koni makulu do de munu metaji ke 20 litres bidon chama kono katadi karogena genetic la mo ko jamana korean fan fela ore koni fe ore kama douani ma ka bulika jo sera khato uyeteka ke ula kuma mina u koni umine uyetaji litri babi wolo vla anike mesaba bonya koni sora ubulu umnela kadi fi fangati la mo ma yanglimi kaka ona daw ka wakiri yere koni mina ke ko jamana de grande instance qu'on a là Mali kuna funi bolo sira la jabo au klo garzga kirani kuna funi adama damani nebi ama fo awni ci akala mali ko nyumana au kambe teneni alama bashkenin awla ala kan shi jogo kono ala kan ga jamana basiki